Aw ni ce balimaw, an ka foli bɛ aw ye, an ka ladili bɛ aw ye. Min ye ni sɔgɔmada in na, o ye mara ko ye gaso kɔnɔ. Balimaw, an ka kan ka mara sugu jumɛn lo kɛ gaso kɔnɔ? Ani fana, yala an ka kan ka siniɲɛsigi labɛn gaso kɔnɔ wa? Nka sani an ka taa ɲɛ, gaso yɛrɛ ye mun ye? Gaso, o ye furucɛ ani furumuso faralen don ɲɔgɔn kan yɔrɔ min na, o de bɛ wele ko gaso. O gaso kɔnɔ, furucɛ ni furumuso ka kan ka janto o ka siniɲɛsigi ko la, o ka kan ka sini labɛn, o ka kan ka siniko kɔrɔsi. An ka bi lɔn, an ma sini lɔn. Nka Bibulu yɛrɛ bɛ mun fɔ anw ye o siniɲɛsigi ko la? Bibulu bɛ kuma anw fɛ layurukɔrɔ la, Ntalen kitabu la, Ntalen kitabu a sura 30, a aya 25. Ala b'a fɔ anw ye ko aw ye taamasiyɛn ta mɛnɛmɛnɛw kan. Olu tilema wagati la, o bɛ o ka samiya labɛn, kamasɔrɔ ni samiya sela, sanjibaw kosɔn, olu tɛ se bɔ ka dumuni sɔrɔ. O bɛ o ka samiya labɛn, ni o bɛ dumuni labɛn o yɛrɛ ye sani samiya ka se. Olu min ye Ala ka danfɛn fitinimanw ye, ni Ala bɛ taamasiyɛn ta olu kan ka anw adamadenw ladi, balimaw, o kɔrɔ lo ko an ka kan ka janto an yɛrɛ la. Furucɛ ni furumuso ka kan ka sigi ka ɲɔgɔn faamu. O ka sɔrɔw, o bɛ min sɔrɔ u ka baara la, o bɛ nafa min sɔrɔ u ka baara la, o ka kan ka o nafaw tilan cogoya jumɛn, ka bi ka kow ɲɛnabɔ, ka sini ka kow labɛn. Balimaw, ni aw ma sini labɛn, sini aw bɛ se ka aw yɛrɛ sɔrɔ gwɛlɛya caman na, k'a sɔrɔ sɔrɔ foyi tɛ aw bolo ka se ka o kow kunbɛn. Sini bɛ se ka labɛn di? O kɔrɔ lo ko ni aw ye min sɔrɔ bi, an man kan ka o bɛɛ dumu yɔrɔnin kelen. O ye nafolo fanfɛyɔrɔ ye. Cɛ ka kan ka min sɔrɔ ani muso bɛ min sɔrɔ, ni o farala ɲɔgɔn kan gaso kɔnɔ, Bibulu ko a ka kan ka ɲɔgɔn sɛgɛlɛ ka filɛ aw bɛ ka kan ka min kɛ aw ka makoɲɛkow ye bi, ani aw ka kan ka min bila dɔɔni ka se ka sini kunbɛn n'a ye. Ni o ma kɛ, o bɛ kɛ sababu ye ka gaso caman don deguw la. Gaso caman lo farana sɔrɔbaliya kosɔn, kamasɔrɔ tuma min na sɔrɔ kɛla, olu ma se sɔrɔ marako la, olu ma se ka dɔɔni bila gɛrɛfɛ ka sini kunbɛn. Sini nana n'a ka gwɛlɛgwɛlɛw ye, sini nana n'a ka gwɛlɛyaw ye, o kɛla sababu ye ka o gasow faran. Gaso caman lo bɛ yen bi, juruw karilen bɛ o kun na. Mun kosɔn? Kamasɔrɔ tuma min na o ye dɔɔni sɔrɔ si kunu, o ma miiri bi la, o ma miiri sini na. Aw kana o ɲɔgɔnsi kɛ. Aw ye aw yɛrɛ kɛ y'o mɛnɛmɛnɛw y'a kɛ cogoya min na. Ni aw ye dɔɔni sɔrɔ, a ye dɔ bila gɛrɛfɛ ka dɔ dumu bi. A kana bɛɛ dumu bi ka ɲina sini kɔ. An ka maakɔrɔbaw b'a fɔ ko mɔgɔ koji bɛɛ tɛ bɔn i kan. Balima, o kɔrɔ bɛ di? O kɔrɔ lo ko i bɛ min kɔrɔsi bi, n'i ɲinana sini kɔ, a bɛna kɛ gwɛlɛya ye. O de kosɔn an b'a deli aw fɛ, aw ye sigi ka miiri gaso kɔnɔ, ka dɔɔni bɔ a ka sɔrɔ sugu bɛɛ la k'a bila gɛrɛfɛ. O bɛna kɛ sababu ye aw ka gaso bɛna kɛ hɛrɛ la, aw fana bɛna se ka sini kunbɛn, aw bɛna se k'a ka denmisɛnninw ka siniɲɛsigi labɛn. O bɛna kɛ duba ye aw ye, a bɛna kɛ duwawu ye aw ka denw ye. Ala ka duba aw ye, Ala ka lamɛnniko ɲuman di aw ma, Ala ka nafa don aw ka gaso la. An b'a deli Ala fɛ a ka ɲumanya ka kɛ aw kan. Aw ni ce, a barika.